Ka kɛɲɛ ni tɛnɛndon ye janvier kalo tile 15 an b'a fɔ a ye k'aw bisimila Maguma Info kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni an ka journée nationale de souveraineté retrouvée ni an ka jamana yɛrɛ b'o célébrer kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya seginni a ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiriso min bɛ réconciliation yɛrɛ ɲɛma n'o ye bɛn ani sigikafɔ ko fɔ o taara o ɲɛnajɛw kɛ Kidalikaw fɛ yen. N'an bɔra yen an bɛ se Menakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ déplacé minnu bɛ yen n'o ye maaw bolilen kɛlɛw yɛrɛ ɲɛ olu yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ o degun yɛrɛ an bɛna an da don o la k'o walawala aw ye. An bɛ bi Maguma Info kuncɛ ni dolanci kunnafoni an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka samata sɛgɛ u kan ka se sini bɔɲɔgɔnko la ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 16 ye u ni maa minnu yɛrɛ bɛnnen don a bɛ f'olu ma ko Bafana n'o ye Sud-Africains yɛrɛ olu ka joueur ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ olu an ka samata sɛgɛw yɛrɛ pɛrɛnnenw ni match kama an bɛna da don o la k'o walawala aw ye. O yɛrɛ hokumu kɔnɔna la an ka supporters minnu yɛrɛ bɔra Mali la ka se Côte d'Ivoire kaw fɛ yen olu yɛrɛ bloquelen don Mali ni Côte d'Ivoire frontière yɛrɛ la n'o y'a frontière ye. Balima magazine du Mali lajɛbaaw an b'a fɔ ye aw bisimila ni aw ka kunnafoni daminɛni ye ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛndon ye janvier kalo tile 15. Kardon ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 14 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ bɛ lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min yɛrɛ bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka yɛrɛmahɔrɔnya o seginnen don a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ wele nanzarakan na journée nationale de souveraineté retrouvée. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ yɛrɛ bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ bɛ se k'i disi gosi ni fasoden ɲumana ye ani maliyɛnya yɛrɛ ye cogoya min na. O yɛrɛ de hokumu kɔnɔna la an ka minisiri min yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ani sigikafɔ yɛrɛ kama n'o ye colonel Ismaël Wage ale taara nin ɲɛnajɛ in yɛrɛ yɛrɛmahɔrɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw fɛ yen. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra nisɔndiyaba ye Kidalikaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Gamu ale yɛrɛ y'a fɔ ko ni k'a ta Kidal fo Kayi maliyɛn bɛ fan o fan bɛɛ kan k'i disi gosi ni nin ɲɛnajɛba in ye n'o ye journée nationale de souveraineté retrouvée ye. N'an bɔra yen an b'an tilen Menakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka déplacé minnu bɛ yen n'o yɛrɛ ye maliyɛndenw ye olu yɛrɛ y'a fɔ ko degun b'u kan kosɛbɛ ninnu yɛrɛ déplacé yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bolila kɛlɛ ɲɛ walasa u ni bɛ se ka kisi cogoya min na u y'a fɔ ko degun belebele b'u kan a ka ca ni maa 1000 olu yɛrɛ bolila ka se Menakaw fɛ yen walasa u bɛ se ka kisi ka tanga kɛlɛ ɲangaci wale ninnu yɛrɛ ma cogoya min na. An ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya dolanci kɛnɛ kan n'o ye CAN 2023 n'o yɛrɛ bɛ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ samata sɛgɛ n'o y'an ka Aigle du Mali kan ka se sini ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 16 ye u ni maa min bɛ ɲɔgɔn na a bɛ f'olu ma ko Bafana n'olu yɛrɛ Sud-Afrique yɛrɛ équipe an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni dolanci ma nɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni ninnu yɛrɛ ka dolanci yɛrɛ la a dolanci bɛ gan mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya s'u ma. N'o bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka samata sɛgɛ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Mamadu Kamara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni kununko ye hélicoptère taara ale ta ka taa an ka fédération yɛrɛ ye communiqué kɛ ka ɲɛsin o ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn juguman t'a la a taa kun ye k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka se sabula hakili lajiginna a bɔra Monaco club la k'a sɔrɔ a kun degunnen don dɔɔni donc ni visite kun kɛ kun ye min ye k'a lajɛ ni fɛnba t'a la. O tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakurubaw la cogoya min na an ka supporters minnu bɔra Mali la ka se Korogokaw fɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen olu yɛrɛ ye degun caman sɔrɔ sira la sabula Ivoiriens yɛrɛ tun y'a kɛ k'a fɔ ko jama bɔra cogoya min na Mali la ka taa ko olu tɛ se ka jama in yɛrɛ kunbɛn sabula a siyɔrɔ t'olu bolo ani ka se k'u ka lakana sabati o kɛcogoya t'olu bolo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ninnu supporters kofɔlenw yɛrɛ obligera ka segin Mali ni Côte d'Ivoire frontière la u bɛ yen fɔlɔ yɛrɛ b'an ka dolanci yɛrɛ ɲɛmɔgɔ la olu yɛrɛ ko k'u bɛ sigikafɔ la u ni Ivoiriens cɛ walasa u bɛ se ka solution sɔrɔ nin ko in yɛrɛ la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka samata sɛgɛw ma ka kɛɲɛ ni sini dolanci ye o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ dansigi ni don kibaru la an minnu bɛ k'a lajɛ an b'a fɔ a ye aw ka abonné ani aw ka tila ka like aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.